Mon ami cousin. Non, quand il était. Et à quel moment hier le goût. C'est tout n'arrête. Voilà. Au moins, il ne verra. C'est demander un côté. Oui, il y a des sorts. Les calangés, baratis, sorts. Wartega soro ici la fiation bon. Ne reba faire ta aventure là. Eh wa, o kamana dans quel level hier la goût. Ne reba nga examen ko joro la tan. Wallahi. Al fam to godi. Jamana pege nye gwamba ka Changa chewe jago yo. Ni jamana ka gela fambe be gela age. O gon. Depuis kuma jme ne reba la nga papier go la ngomo nye ni nga ta aventure la mita don ni ne meche. Anyete ga so ci sa bude. Nyera ta ro mage chugum na bo. Ay, iterje mon ami cousin. Jamana fen biya jenne gel yara wi al examen ko o gelan no ga se ni bo na san ala yar le wado an woni revision mi ni nga fala wallahi ati soro ama ga to godi ba nga che ni e ga examen ko te ga se ga nyana bo me re ga papier go nyete ga soro la che wonna solution men ko na san ne yar kon nyabe solution kel minan kura o be to akaramo ke do fo arajula aka kuma o be to ka fo arajula karamo ke me se barla re kanan fere ne kon bolo an laje an ta o karamɔgɔ fe ya famwa an bɛ taa ko ɲɛfɔ ye n'a bɛ se ka solution ki wala se bɛ se ka taa bon nga cɛ ko mi yɛrɛ ko te sinon mal karamɔgɔ ko ni cɛ olu tɛ ne fɛla ko ba yɛrɛ cɛ u bɛ tile k'a fɔ a donna ta a bɔra ta u b'a kɛ ta u b'a kɛ ta bon n kɔni ma tigɛ o la kosɛbɛ sa nka n dalen fɛnɛ t'u la dɛ nka ko mi yɛrɛ ko ten tɔ an na taa o lajɛ e dun ka taa nin ko in na dɛ mun ye sola baya ye Hayidara ka kalanden ye kana nin fɔ n ye dɛ ni y'o ka kalanden le sola ka kalanden ye nin sola baya kelen le awɔ an t'a lajɛ an ka jigin an ka taa ka yɔrɔ la siɲɛ kelen an ka ko ɲɛɲini ok an ka kɛ ten wala o ko k'a bɛ fan dɔ fɛ yan dɛ an bɛ ɲininkali kɛ an b'a ye quoi grand frère, ça va? Ça va. Ça va? Ba. An bɛ ka karamɔgɔkɛ dɔ la yɔrɔ ɲini. Ko mago ɲɛ karamɔgɔ. Awɔ. Bon, tiɲɛna ne b'a ka yɔrɔ dɔn, mais a man jan na quoi. Alhamdulilayi rabbil alamin o bɛ diya n ye koyi. I tɛ ɲa ma i ka bila n ɲɛ i ka taa yɔrɔ yira n na. Bon, ne bɛ n ka musokɔrɔba ka ci dɔ la fɔlɔ cɛ, ne bɛ fɛ ka taa n ka musokɔrɔba ka ci o ci ɲɛnabɔ fɔlɔ cɛ. Grand frère sabali sa i deli la sa. kɔrɔ deli yɛrɛ de don an mago ba yɛrɛ de bɛ karamɔgɔ la. Mais cɛ n ka cɛ a b'a kalan ko musokɔrɔba ka ci fɛnɛ ka gɛlɛn ou bien. Ouais tiɲɛ o kɔni ye tiɲɛ ye. Cɛ ne fɛnɛ n ka cɛ o kelen don sa a to n ka taa n ka musokɔrɔba ka ci ɲɛnabɔ ka na. patron i jɔ an bɛ ɲɔgɔn faamu sisan.
woro sɔngɔn mɛ mun na i b'o minɛ k'o don woro la i bɛ ɲama yɛrɛ de bolo si ɲɛnama ba yɛrɛ de don n'o don e na n'o don kelen filɛ tiɲɛ na n'o don n bɛ taa yɔrɔ o bɛ ɲa la kɔrɔ e yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ de ko Seydou e ne tɔgɔ ko Ali e tɔgɔ Ali an mago bɛ karamɔgɔ la i n'a fɔ kungo jumɛn m'o da la bon komi nin ye ne terikɛ de ale yɛrɛ de karamɔgɔ ko kuma in fɔ bon ne tɔgɔ ko Ali mais ne ka papier ko de gɛlɛyalen don dɔɔnin quoi n b'a fɛ ka taa karamɔgɔ voir o kama quoi ne kɔni ta ye n ka kalanko ye komi ne bɛ DEF la ɲinan ne san 5 ye DEF la n tɛ ka se ka DEF sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka t'o de ɲɛfɔ a ye d'accord problème t'a la ne kɔni ne bɛ karamɔgɔ ka yɔrɔ dɔn mais n'an sera a b'a jɔ da la fɔlɔ n t'a ɲɛfɔ a ye parce que karamɔgɔ filɛ nin karamɔgɔ ko ka gɛlɛn dɛ o tɛ baasi ye voilà kɔrɔ an ka taa karamɔgɔ ko in a bɛ fisaya yɛrɛ yɛrɛ ko tuguni cɛ ni fɔ sa cɛ kan bɛ min alhamdulilayi a sigi e sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ a sigi non cɛ kɛra cɛ i ka karamɔgɔkɛ min yan a bɛ yen ani mɔgɔ tɛ yen kɔni ani mɔgɔ si tɛ yen an garijɛgɛ dara dɛ o de karamɔgɔ mɔgɔ bɔra filen sala mɔnɔ i ka to n bɛna nouvelle dumanba dɔ f'a ye sisan awɔ a tile ka bɔ ka na flécha premier yɛrɛ bɛ yan nɔ yɔrɔ dɛ an bɛ dɔ kɛ n kun taa ka na o la cɛ flécha a dɔ kɛ n kun sa flécha n'i bɛ ka min ni i garaba ka min dɔrɔn o ma ɲi non o ye tiɲɛ ye jɔ mɛ karamɔgɔ ta in ɲɛnabɔ ka na o fana ka fisa a k'u laminɛ kɔngɔngɔn salamu alaikum Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nabilahi Dahuda. awɔ Bismillah. saha karamɔgɔ nouvelle duman dɔ bɛ bi dɛ karamɔgɔ kana siga dɛ karamɔgɔ Nabilahi Dahuda. karamɔgɔ Somokolu bɛ di. tɔɔrɔ se Fariman tɔɔrɔ tɔɔrɔ s'u la denbaya bɛ di. tɔɔrɔ s'u la Ala ka hɛrɛ k'an ye. ami Ala k'an mago to. ami Ala ka hinɛ na waati bɛɛ. ami Kibaru dɔ bɛ yen. karamɔgɔ A kuma dɔ di. ne kun taatɔ don ci la Banankabugu la bon ni kamalenin fila bɛnna sira na kelen ta ye ale bɛ fɛ ka papiye ɲini ka taga Espagne Jamana jan ni Espagne. awɔ tɔ kelen tɔ ko ale bɛ examen de ko a tɛ ka se ka examen sɔrɔ I ko mɔgɔ fila. awɔ mɔgɔ kamalenin fila I b'a sɔrɔ mɔgɔ fila la. awɔ I b'a sɔrɔ kelen ka jan kelen ka surun. Jumɛn de ye jamajɛ jumɛn de ye so jumɛn de bɛ fɛ a ka taa ali de bɛ fɛ ka taa Espagne Sedi o bɛ k'a ka examen ko de ɲɛɲini examen awɔ walasa ka papier dɔ kalan ko u ka fɛn n t'a tɔgɔ dɔn kosɛbɛ o ne n'u ne ta tɛmɛtɔ la ne n'u bɛnna u ye ɲininkali kɛ ne ko ayi n ko ne bɛ karamɔgɔ dɔn n ko ni Ala sɔnna n'u nana karamɔgɔ fɛ yen n k'a bɛ ɲɛnabɔ e m'a f'u ye ko ne mago ɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ne y'a f'u ye k'a ba pewu u mago dilanna Ala yɛrɛ sɔnn'o ma Ala ni juru fakar barika n'o ye n karamɔgɔ ye Ala n'o barika n m'a dɔn k'a bɛ kɛ o walayi n m'a dɔn k'a bɛ kɛ o faamuna awɔ o de kun don o faamuna Nabilahi Dawuda i ko Ali ni Seydou siga t'a la nka i ma taamasiyɛn jɔnjɔn karamɔgɔ dɛ sakini bɛ min kɛrɛ la tan o de ye Ali ye o de bɛ fɛ ka taa jamana o de bɛ fɛ ka taa Espagne i y'a faamu donc bulɔkifinman b'o la o de ye Seydou ye u ka fɛn sa ko examen wa examen wala n t'a dɔn ko examen wa awɔ examen o bɛ fɛ k'o de ɲini awɔ i y'a faamu wala nin diyara n ye Nabilahi Dawuda ayi karamɔgɔ ayi tile to la kɔni karamɔgɔ ni mɔgɔ wulila nin quartier in kɔnɔ yan nɔ k'o bɛ karamɔgɔ yɔrɔ ɲini a ye ne Nabilahi Dawuda ne bɛ o sama ka na d'e ma siga foyi t'o la i b'i ta ye n b'i ta d'i ma yɔrɔ dɛ karamɔgɔ n'o karamɔgɔ o kɛlen don salamu alaikum alo sala hasbunallahu wa ni'mal wakil karamɔgɔkɛ in don o don mɔgɔ bɛ don ka bɔ la karamɔgɔ kan karamɔgɔ tiɲɛ na a bolo bɛ kisɛ kan dɛ
karamɔgɔ b'a ka baara dɔn su fara tile kan karamɔgɔ yɛrɛ ne ma n'a bɛ sunɔgɔ su fara tile kan karamɔgɔ bɛ ka mɔgɔ bisimila karamɔgɔ filɛ nin ye fɛn min ka d'a yɛrɛ kosɛbɛ o tɛ fléchia ye n'a ye tɛ fléchia min fo ne yɛrɛ bɛ content kabako don karamɔgɔ tiɲɛna kabako don an yɛrɛ kɔni nakun don n'a sera k'an nakun ɲini dɔn o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de hakilina tigɛ magoɲɛ karamɔgɔ n ka tɔgɔ don magoɲɛ karamɔgɔ hakilina tigɛ ni fléchia d'a ma sisan an mago ye fɛn o fɛn a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ sisan tani ka segin t'a la yɛrɛ alhamdulilayi Ali Seydou n donna sisan karamɔgɔ fɛ n y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye sisan a bɛ se ka don an bɛ se ka to kɛ a bɛ se ka don alhamdulilayi Musa mun ladon salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah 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 aw bɛ se ka don bismillah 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 aw somɔgɔw bɛ di wari man tɔɔrɔ tɛ yen ala y'a latigɛ bi aw sera ne magoɲɛ karamɔgɔ fɛ yan ne fana ka ala deli bi ye ne tɛ se ka mɔgɔ mago dilan ala ka n'o kunda ne kan ala ni n karamɔgɔ barika la na ne ye fɛn o fɛn kuru ka di aw ma ala b'o bɛn sababa ma o ɲɛnabɔlen wa o ɲɛnabɔlen a ne fɛ yan kuma tɛ yan dɛ a ye n kɔnɔ awa karamɔgɔ baasi tɛ komi an nakun de ye ne fɛ yan kuma tɛ yan kuma tɛ yan i jɔ n bɛ n ka jinɛw ɲininka e tɔgɔ ye Ali watuma o ye Badara Saja tɔgɔ ma ne ka jateminɛw ye min fɔ n ye ko e mago bɛ papiye de la ka taa jamana jan o yɛrɛ de don karamɔgɔ i mago ɲɛna awɔ ala nin fɔ yɛrɛ hali ni diɲɛ bɛɛ jɛra papiye la e kelen b'a sɔrɔ e kelen alhamdulilayi ala ni ne karamɔgɔ kɛ barika n'o ye Zul Fakari ye n'o ye Bayaya Haidara den ye ala n'o barika la i bɛ papiye sɔrɔ n kɔnɔ aw fila tɛ ɲɔgɔn fɛ de yan awɔ n kɔnɔ k'e tɔgɔ ye Seydou wa awɔ nka ne ka jateminɛ fɛn ye min fɔ u ma deli ka kalon tigɛ dɛ nka n'u ye fɛn min fɔ n'u ye tiɲɛ k'e ye san 6 san 7 de kɛ den tiɲɛ bɛ karamɔgɔ k'e m'o papiye sɔrɔ walahi m'a sɔrɔ fɔlɔ ala tun y'i mago san ka i mago dilan la bi awɔ mɔgɔ bɛ se ka san baden kɛ papiye nin kelen nɔfɛ k'o tɛ sɔrɔ nka aw filɛ nin ye aw lakɔliden ninnu filɛ nin ye aw ma da ko la ko bɛɛ tɛ tiɲɛ wa a bɛɛ tɛ kalon ye dɛ wa sisan nafolo ko de bɛ yen wari ne bɛna wari min fɔ aw ye na aw sera k'o sara dɔrɔn a banna e ka kalan papiye ko o sɔrɔla e ka jamana jan ta papiye ko o ɲɛnabɔra ala ni karamɔgɔw barika la ala ni Haidalakaw barika la n'olu ye n karamɔgɔw ye kɛ tɛ karamɔgɔ awɔ n terikɛ Badara Ali o de tɛ o don e ka nin kɔrɔfɔ in sen bɛ yɔrɔ min ma sisan f'an ka saraka gɛlɛnbaw de bɔ karamɔgɔ awɔ n'i bɛ fɛ ka Mali minɛ dɔlen na i bɛ misi de don o dɔlen na walasa ka Mali minɛ quoi i y'a faamu n y'a faamu karamɔgɔ e bɛ na ni darasi 100,000 an bɛ misi san ka misi in faga k'a kan tigɛ k'a sogo n'a fɛn bɛɛ dun a kolo k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di sutadon jinɛw o y'olu ta ye donc olu b'o misi sogo dun
ayi an yɛrɛ de misi sogo dun a kolo an b'o bɛɛ de kɛ fini diɲɛ kɔnɔ ka t'o di su ta don o ye jinɛw ta olu de b'i dɛmɛ ka papiye in sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ papiye ko in na ni k'i bɛ a kurutu karata dɔrɔn bɛ tɛgɛ tigɛ i ɲɛ kan depuis wolola tɛgɛ min ma tigɛ i ɲɛ kan o tuma papiye ko in bɛ ɲɛnabɔ. awɔ tuma karamɔgɔ. e ta ka san 6 san 7 k'o kɛ dɛfu fɛn nɔfɛ a ma nɔgɔ dɛ dɛfu diplôme nɔfɛ. o baara ma nɔgɔn dɛ e bɛ na ni 250 an b'o kɛ ka nɔnɔ kɛnɛ i bɛ nɔnɔ kɛnɛ dɔn wa an b'o nɔnɔ kɛnɛ ba san ka ala ma deli a kan ka denmisɛnninw caman wele olu bɛ na min n'o kɛra dɔrɔn e ka papiye ko o karamɔgɔ den mɔna ayiwa Seydina Ali an karamɔgɔ Seydou ayiwa ne te jumɛn ye o kuma nin tɛ ne ka te ye dɛ karamɔgɔ ni i ka te dɛ te flécha o de don ala b'a karamɔgɔ ni ke ne bila ne san ka caya o de don ko n ka a kɛra cogo wɛrɛ n ka taamasiyɛn ye kalakisɛ in de n'an kun m'o ye n kun tɛ da la karamɔgɔ te flécha in filɛ a ma se ne ka fina ka kali i yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ cogo min na ne nin a bɛ ne hakili de lafiya karamɔgɔ yɛrɛ mun k'a fɔ baro bɛ la n bɛ se ka wurudiliba kɛ waati bɛɛ ala k'i dɛmɛ ami ami n bɛ dugawu k'i ye waati bɛɛ ala k'i haminako bɛɛ ɲɛ ami ami kɔrɔfɛn bɛ yɔrɔ min na sisan Seydina Ali Seydou ne kɔni fɛ yan n ye wari minnu fɔ aw ye ni wari mana baara tɛ se ka kɛ karamɔgɔ ni wari mana baara tɛ se ka kɛ ne yɛrɛ lajɛli min ka aw ye sisan a ko an ka aw bolo don aw kun parce que lajɛli tɛ kɛ fu ni lajɛli kɛ fu u b'i yɛrɛ de siri kɛrɛfɛ aw dun aw tɛ o mɔgɔw bɛ na mɔgɔw bɛ sigi ka don ka tilen ka don ka bɔn m'a faamu wa ne sigin tɛ mɔgɔ kelen si kɔsɔn ne sigin bɛ kungotigi bɛɛ de kɔsɔn n kɛlen don ka ala de deli ni ala bɛ mɔgɔ kun sini ma f'a ka sɔrɔ ne bɛ se k'e mago bila n'i y'a ye aw nana ne bɛ se k'aw mago bila de kɔrɔfɔ de bɛ yen. karamɔgɔ yɛrɛ an dar'i la dɔɔnin parce que i ye ko minnu k'an ɲɛna an sɔnna dɔɔnin tiɲɛ yɛrɛ la nka karamɔgɔ i ye wariko in fɔ cogo min na an bɛ n'a lajɛ. nka karamɔgɔ an ye lakalidenw ye dɛ wari tɛ sɔrɔ an kun dɛ. lakɔlidenya t'a la koyi mɔgɔ ye mɔgɔ de ye ni kunko b'i da la i bɛ finance de walasa kunko ka taa ka bɔ i da la awɔ lakɔlidenya ani mɔgɔ tɔ bɛɛ ye kelen ne fɛ o bɛɛ de ye kelen ye. o ye tiɲɛ ye karamɔgɔ. baasi t'a la karamɔgɔ an b'a ɲɛɲini n'an taara an b'a ɲɛɲini n'an ye wari sɔrɔ dɔrɔn ayiwa an bɛ na. o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye. karamɔgɔ yan'o cɛ woro sɔngɔnin b'an bolo yan. ayiwa o ka di karamɔgɔ ye woro sɔngɔnin ko in ka di karamɔgɔ ye yɛrɛ yɛrɛ. ko di dɛ. awɔ. Seydina Aliyu. karamɔgɔ 5000 filɛ nin. 5000. ayiwa ko barika. ko barika ala kana ta yɔrɔ lankolon ala kana ta yɔrɔ lankolon a y'a jigi da ala kan a k'a jigi da ne mago ɲɛ karamɔgɔ kan aw mago bila la. ok karamɔgɔ n'ala sɔnna. ayiwa aw dan ye dɔrɔn a ka na ni wari fɔlen ye a banna baara bɛ daminɛ ayiwa sira b'aw bolo ala ka se ni aw ɲuman ye ala ka se n'aw ɲuman ye. ne bɛ kan ka su a la baya y'a tɔgɔ fɔ ka n dahirimɛ sɔrɔ ala n'a barika sinon ma kalan k'a bolo dɛ ma kalan foyi de kɛ su a la baya Hayidara olu ye karamɔgɔ tilelenw de anw dun anw jɛngɛlen de don i bɛ ngɔlɔngɔlɔ min don anw y'o de nka anw tɛna se k'an dahirimɛ sɔrɔ n'an ma karamɔgɔ sɛbɛn ninnu fana tɔgɔ fɔ dɛ o de y'a to n b'a fɔ n ko n karamɔgɔ ye su a la baya Hayidara n'o ye Juri Fakari ye ayiwa wari kɔni sɔrɔla aw m'a ye ayiwa nka ni nin ye
Jino ka saraka bu bonen. O kɛmɛ wɔɔrɔ. A tɔ kɛmɛ naani n bɛ kɛmɛ fila di n ka cɛnin kuntan in ma min nana kunnafoniyaw di yan n bɛ kɛmɛ fila d'o ma kɛmɛ fila o bɛ kɛ n ka nasɔngɔ ye sabu n'a nana n bɛ ala ni kira kala ye k'a fɔ ko 1000 dɔrɔn de sɔrɔla wa 1000 de sɔrɔla dɛ 1000 dɔrɔn de fana sɔrɔla ayiwa. Allô? Ouais, allô Karamoko? Ah, Nabilai Dauda. Samoko Bedi. Utara? Awo Utara. Mado ye Grimandi Babire? Ah, nka uma war beredi de. Bo ye darasi wakelendi. Tiens. Wakele? Ah, mais o fene dogara de. Awo ibisika ne itan, awo ibisika ne itamene. Ah, d'accord, mena 100, ya men. Mena 100. Awo mena 100. Awo. Aywa kambe don. Salam alaikum Karamoko. Oh, Nabilai Dauda. Kanyame. Samoko Bedi. Kalman torote. nana. Jamanen ka ni war ko kuma fa mawami ya otis moya. Aye, siga foito la. Uye darasi wakelendi di. Awo. Nka wakelen. Awo. U yɛrɛw ka saraka fɛn o bɛ bɛn darasi 100 de ma. Darasi 200. Awɔ. I b'o don crédit la k'o kɛ n ka téléphone n ka numéro la. Awɔ. Dɔrɔmɛ 200. Awɔ. O ye i yɛrɛ ta ye. Ayiwa. Mais Karamɔgɔ, o ye ne di? Nabilayi Dawuda. Nin de dira 1000 de dira a bɛɛ filɛ nin ye a fa n'a ba de filɛ nin ye a ba 1000 a fa 1000 o de filɛ bolo. Ni y'a bɛɛ. A fa 1000 a ba 1000. Magonya Karamɔgɔ i tɛ maa kelen magonya. Magonya Karamɔgɔ I tɛ maa kelen magonya. o kelen de don. Karamɔgɔ. I bɛ warimisɛn ko. Awɔ. I b'a teliya ka na n'o ye. N bɛna sisan Karamɔgɔ, n bɛna sisan. Ayiwa. E ka nin fana mɔgɔ kuntan in ye ale bɛ fɛ ne ta n'ale ta ka kɛ kelen o kuma ne ye n ka kalan kɛ e de kosɔn ne kun t'a dɔn fa de bɛ nin cɛnin na a kunkolo man ɲi o kuma ne bɛ se ka n ka wari ɲini ko o bɛɛ di e ma e de taara ne dɛmɛ kalan na fa b'i la magonya Karamɔgɔ i tɛ maa kelen magonya magonya Karamɔgɔ i bɛ bɛɛ de mago dilan koyi magonya Karamɔgɔ i tɛ maa kelen magonya magonya Karamɔgɔ i bɛ bɛɛ de mago dilan koyi fa b'ale la o an bɛ se ka an si kɛ mɔriya la ka a fɔ ko an b'o wari tila an ni manamana mɔgɔw cɛ e tɛ dɔ wɛrɛ ye ko fɛn kɔ ko mun yɛrɛ kɔkisɛri wa kɔkisɛri e tɛ dɔ wɛrɛ o kɔ fɔ ne kan ka wari bɛɛ d'i ma fa b'i la. Seru. Mama. Nana de. Awon nana. E kun dara mi? Mai sige. Un daran tori jare kɛrɛfɛ cira. Ai sunɔgɔ yɛrɛ kun bɛ fɛ ka ne ta o. N ye seli dɔrɔn. Ka to wuli la wala sunɔgɔ kun bɛ na n ta sɔrɔ. N yɛrɛ bɛ ka leçon dɔ ta fɔli komi examen waati surunyara. Seru de sigilen tɛ ka ni fili la. Awɔ. Mama. Seru. Seru. F'i k'a dɔn f'i k'i janto i yɛrɛ la. Awɔ. Seru. E fa ba ni sisan cɛ ne bɛ maɲumantɔ ko min na aw nɔfɛ i kɔni ɲɛ b'a la. Awɔ. F'e k'o dɔn ne ye de. Seru i bɛ yala la minnu nɔfɛ fɛn minnu nɔfɛ yala man di ne ye. Bamakɔ cɛmisɛnnin ninnu u bɛ se ko bɛɛ de la. Seru sabali. Awɔ n k'a mɛn ma. Awɔ n k'a mɛn. Ne b'i deli an bɛ maɲumantɔ ko min na
i k'o dɔn ne sera ka sira ɲuman ta dɔrɔn i dɔgɔmuso bɛ sira ɲuman ta i nɔfɛ ma ne ma sira ɲuman ta dun ne bɛ sɛgɛn ni yɔliyɔli fɛn o fɛn min na ne bɛ maɲumatɔ ko fɛn o fɛn min na mun muso ta kɛ siritɔ ne b'a la aw de ye o n'aw ka majɛ mun bɛ n bila la han i ɲɛsin i ka kalan ma i y'a faamuya aw ka examen ko ye n bɛna a ɲɛɲini ne kɔni jigiya tɛ n tora balimaw bɛɛ da la kuma bɛɛ weleli ka delili la n yɛrɛ de bɛna a lajɛ dɛ n bolo fɛn dɔ bɛ yen nɔ n bɛna a lajɛ an b'o feere i y'a faamuya walasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ i ka examen ko ye i y'a faamuya Seydou n bɛna jateminɛ dɔw kɛ wariko in na n bɛna n terimuso fɛ yen nɔ n bɛ taa n'o ka tina falen dɔw ye kana bɔ da kɔrɔ dɛ i janto da la kana bɔ da kɔrɔ dɛ i terikɛ ninnu mana na dɔrɔn i ka bɔ ka n ka da yɛlɛlen to yen a n tɛ wa yɔrɔsi ala ka se ni ɲuman ye ma Allahu akbar ma ka fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan dɛ an bɛ nin bɛɛ la n yɛrɛ jɔrɔ n'o ko ye karamɔgɔ ka kuma min fɔ o saraka wari n bɛn'o bɔ min nka n cɛbakɔrɔ fɛrɛ banna don min na o y'a salon ye ko in dun gɛlɛya filɛ ka se yɔrɔ min ma est ce que ne tɛ taa magasani ta k'o feere walasa ka nin ko ɲɛnabɔ ko gɛlɛya ka se yɔrɔ min na ni ne ma n ba ka fɛn ta k'a feere walasa n ka examen sɔrɔ a cogoya man ɲi olu ka magasani da ye so kɔnɔ n'a b'a bila yɔrɔ la ne balimakɛ amani kile somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ kɔrɔ baasi foyi tɛ baasi foyi tɛ alhamdulilayi ne fa i tɛ ɲɛ ma depuis wagati jumɛn ne bɛ ka karamɔgɔkɛ dɔ de ka yɔrɔ ɲini ko mago ɲɛmɔri n y'a fan bɛɛ yala ma se k'a yɔrɔ ye mago ɲɛmɔri ne b'a dɔn ne fa e b'a dɔn bi ma ne bila ka nin ɲini ko i tɛ ɲɛ ma mais e bɛ fɛ ka taa mun na fɛ ne fa ne kamana ganinba de don ne fa kelen ba kelen dɔgɔkɛ de taalen don Espagne a ka papier ko gɛlɛyara bon a bɛ ka tɔɔrɔya sugu bɛɛ de sɔrɔ an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que a bɛ se ka segin ka na an fɛ yan ba Maliba kɔnɔ cogo min n y'a faamu ne b'a yɔrɔ dɔn nka n'i yɛlɛla i bɛ segin i kɔ carré dɔ filɛ yan fɛla la i bɛ fara o carré fɛ n'i farala o carré fɛ i bɛ kɔtini dɔ yɛlɛ dɔrɔn da fɔlɔ i bɛ don yen nɔ a bɛ yen nɔ ne fa i tɛ taa n bila siɲɛ kelen cɛ ne b'a kalama ko ne bɛ ka dɔ de makɔnɔ yan nɔ ne fa kɛ ala kama parce que e bɛ ka turuna minnu fɔ n'i ko bɛ bɔ a bɛ fɛn t'a ye ala kama taga n bila n kamana gannen yɛrɛ de don mais problème t'a la sa problème t'a la n bɛ tila ka t'i bila n bɛ t'i bila i y'a mɛn awɔ an ka taa n bɛ t'i bila i y'a mɛn n'ala sɔnna n bɛ t'i bila inshallah ne fa o bɛ diɲɛ koyi ouais Moussa ça va agara pas mal tu quoi tu c'est depuis nous deux fois ça mais voilà depuis nous an tile fa n ce ne ba ma somɔgɔ basi no cɛ karamɔgɔ bɛ yan karamɔgɔ bɛ yen ok de ne ba i sigi n bɛ karamɔgɔ fɔri ka na y'a mɛn awɔ ne fa o bɛ diɲɛ i sigi awɔ kɔngɔ Nabilayi Dawuda i bisimila karamɔgɔ bisimila cɛ karamɔgɔ somɔgɔw bɛɛ tɛ an ba i na kan ka di awɔ karamɔgɔ ni muso dɔ bɛnna sisan da la k'a bɛ fɛ ka n'i fɛ yen mais k'a wolo dɔgɔkɛ o de bɛ Espagne k'o de bɛ Espagne o ka papier k'o de ɲagaminen don a ma papier sɔrɔ Espagne dugu kɔnɔ donc k'a bɛ n'i fɛ yen nɔ donc ne fɛnɛ nana ka n'a bila an nɔ
karamɔgɔ i k'a kɛ ka ɲɛ dɛ kabiri kelen siɲɛ dɔ in na i ma dɔ sɔrɔ o la i ma dɔ bila i kun la n ye dɔ bila n kun la nin fana ne dɔ bila i kun karamɔgɔ i jija dɛ a cogoya ko di karamɔgɔ a tɔgɔ de ye ko hawa an ba hawa awɔ ayiwa i y'a faamu ayiwa n bɛna fɔ a ye sisan diɲɛ b'a kun nafolo mugu karamɔgɔ wari yɛrɛ de bɛ ne nafolo yɛrɛ de bɛ ne karamɔgɔ a banna a mago dilanna an ta yɛrɛ sa ni ye ne mago ɲɛ karamɔgɔ ko f'a ye ka ban ayi a mago dilanna karamɔgɔ n bɛna min fɛ yen ne a banna o Nabila Dawuda f'a kana n b'a wele sisan n bɛ pɛrɛfu yir'a la ayi kana siga ne ba n bɛ se ka taa sisan n bɛ se ka taga a ko ko n ka taga a ko k'i ka taa sisan ne fa ayi ala de bɛ se k'i sara ayi ni sera yan kɔnɔ yan a banna o y'a bannen de ye awɔ salamu alaikum karamɔgɔ wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh bisimila saha ayiwa karamɔgɔ ne ba somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ kɔni man tɔɔrɔ tɛ du kɔnɔ baasi foyi tɛ yan ba karamɔgɔ n'i y'a ye n seri mɛn yan ne fɛ yan ne ba ni sera dɔrɔn o y'a bannen ne tɔgɔ de ko magoɲɛ karamɔgɔ ne karamɔgɔ o ye zuru fakaru de ye i bɛ sɔla baya hayidara i y'a to a mɛn kɔni n y'a tɔgɔ mɛn ne karamɔgɔ y'o de e karamɔgɔ ye sɔla baya de ye a bɛ fɔ ne fana ma de ko magoɲɛ karamɔgɔ n kɔnɔ an ba hawa jaa ne tɔgɔ fɛ ye n ka lajɛli de y'a fɔ n ye k'i tɔgɔ ye an ba hawa an bɛɛ bɔra an ba hawa de la i nakun i balima de bɛ jamana kɔ kan a bɛ nasara la de ko a mago bɛ jamana sigili papiye de la a bɛ jamana min kan o sigili papiye a mago b'o de la i nakun t'o ye karamɔgɔ nakun y'o yɛrɛ de ye a y'o de fɔ an ba hawa ne ye magoɲɛ karamɔgɔ de ye ne kɛlen don ka ala deli na ne tɛ se ka mɔgɔw mago ɲɛ ala ka n'o kun sin ne na ayiwa i mago ala y'a dilan karamɔgɔ awɔ sarakaw de ka gɛlɛn n'i sera ka n ka saraka fɛn ninnu pas régler dɔrɔn a banna ne ka saraka fɛn ninnu n'i sera k'olu bɔ dɔrɔn a banna karamɔgɔ n'i ko fɛn fɛn ne b'a dɔn balimakɛ ka ko da fɛ ayiwa o tɛ kɔrɔfɔjan ye a fɔlɔfɔlɔ ye min ye an bɛna misiri 7 an bɛna o bɔgɔ cɛ ka sugu 7 bɔgɔ cɛ ni muso jiginna fɛn dɔ bɛ yen ko maaya an b'o ɲini an bɛ timitimini ɲini fɛn dɔ bɛ feere sugu la ko badara ali an b'o fana ɲini k'o k'a la na an y'o k'a la o nasi n'o dira e balimakɛ ma kɔni a k'a mɔ a ɲɛna siɲɛ 3 an ba hawa n'a ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ nasi ye k'a d'i ma i k'a sama cogo ɲini i balimakɛ ma a b'a sɔrɔ cogo o cogo a k'a sɔrɔ a k'a mun ko kelen k'a la dɔrɔn sani siɲɛ 3 ka dafa n'a a m'a ka papiye sɔrɔ i ka sibiri da ne k'u la ne mago ɲɛ karamɔgɔ a kɔrɔ ko ne ye nasi min d'i ma k'o tɛ karamɔgɔ awɔ a sɔrɔli kɔni o tɛ problème ye a ka kɛ dɔrɔn karamɔgɔ a banna i y'a dɔn na ne nasi d'i ma dɔrɔn a bɛ s'a ma a bɛ s'a ma o tɛ problème ye yɛrɛ karamɔgɔ a banna ayiwa sisan n ye lajɛli min kɛ musaka dɔɔnin bɛ di o la sabu anw fɛ yan ni i ye filɛli kɛ maa ye n'i ma musaka dɔɔnin bɔ a la filɛli bɛ tila k'i yɛrɛ de siri karatata hali i ja dumuni t'a sɔrɔ awɔ karamɔgɔ bɛ bɛn joli ma an ba hawa komi ala y'a latigɛ e kɛra an ba hawa tɔgɔma ye diɲɛ bɛɛ bɔra an ba hawa de la o kosɔn ni e ye min di ne b'o minɛ
Karamɔgɔ e ɲɔgɔn dɔnnikɛla dɔgɔyara bi dɛ. A kan ka kɛ tan don ni mɔgɔw kɔnɔnafilibatɔ ser'e ma i b'u ka kɔnɔnafili de lajɛ i kana fɛn lajɛ i bɛ kɔnɔnafili de lajɛ ne karamɔgɔ ye n dege o de la jour fakal n'o ye Bayaya Haidara den Suala ye. Sala Bayaya kɔni a ka teli so a b'a lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O de ye ne karamɔgɔ ye ale de ye ne bilasira ale de ye ne bilasira ale de y'a tɛgɛ da ne kun na ka dugawu kɛ n ye ko ne ma na n tɛgɛ don diɲɛ ko o ko la Ala b'o jaabi. Sirifu de don a tɛ foyi fɔ Ala ye ko Ala tɛ o jaabi. Karamɔgɔ barika b'i ka ko la parce que hali n'i y'a Sala Bayaya ka wajibi lamɛn f'i fari ka si bɛ tagama i kan. Karamɔgɔ tɛ baasi ye 300 kɔni de bɛ ne bolo ka di i ma o ye ko daminɛ ye fɔlɔ. An ba Hawa ayiwa n y'a minɛ ni barika ye n'a ka di Ala ye i ye nin 300 min di nin ye mɔgɔ bɛɛ dilanlen nka n bɛna min sigi ka min kɔnɔ sisan o ye n ye fɛn minnu f'i ye ni tɛ se ka o kɛ na ni wari ye ni mɔgɔ ɲini o bɛ taa nin bɛɛ ta sugu 7 ni misiri 7 ni maaya ni timitimini ani Badara Ali parfait nin bɛɛ bɛ sɔrɔ ka wari. Karamɔgɔ i tɛ Orange Money na. Awɔ dɔ ye n ka telefɔni sɛbɛn o la ko n'a maa min bɛ fɛ ka wari ci ma k'o bɛ sɔrɔ o la i ye tɔgɔ min fɔ sisan a tigi fana o de fɔ. N y'a mɛn min ka numéro minɛ i ka cɛ bolo da la n bɛ wari ci ma su na ni Ala sɔnna ma. O ko ninnu ye ko jɛlenw ye i ti na n'a ye n bolo n'i bolo an b'a Hawa o de tun ka di n ye nka ni i yɛrɛ ko ten n'o de ka nɔgɔ i ma sabu mɔgɔ dɔ ka na karamɔgɔ fɛ yen waati bɛɛ o man di bɛɛ ye i y'a fɔ cogo min i yɛrɛ k'a kɛ a k'i kɛ cogo la. Karamɔgɔ n y'a mɛn. Karamɔgɔ Ala k'i mɛn kɔrɔ koyi. Yarabi. Karamɔgɔ Ala k'i bolo n'i ka baara. Yarabi. Karamɔgɔ ye ɲɔgɔn man ca dɛ. Yarabi. Hali bi an jigi b'i kan k'an bɛn y'a mɛn. An barahaba Ala ka sini ɲuman an ba Hawa. Amina. Magonya karamɔgɔ i bɛ bɛɛ. Magonya karamɔgɔ i bɛ dɔ de magogi la wɛ. Jonga tidak kata maga sami ali fe angan ko sigi senga afara ngana boda koro jonga buga taki Entende? Que la mala era mamume. Ni me ka we yar le no feta. Le ra fana un tato. Angara peon. On est devenu quelque chose, faire des choses moko badi. Na foli yere ko ma so. Na ni sam ne taw. Ni na mara sam ne. Mata en bomin. Ngata na male ko goy. Ko gelera o karmo ma banga wan wari an ko ngoro nyamba. An kana blaka suma tan kura goy. An kleni sanu ye karmo ko fe 600. An ka ketu. An wa ma ko nya karmo ko fe. An wa. Na fɔra nin ne yɛrɛ ka te déjà mɔgɔlen halisa mɔgɔ si ma se gɛrɛ na ali kɔni tɛ bon n'a sigilen sisan o kɔni o bɛ sɔrɔ examen la tiɲɛ yɛrɛ la a fɔ n'an si kɛ tɛ wuli la baara tɛ sɔrɔ an tɛ foyi kɛ ne fɔra nin ye déjà mɔgɔlen mɔgɔ si ma se gɛrɛ na ali yɛrɛ mɛnna a tɛ ka na gɛrɛ na o b'a sɔrɔ a ka papier ko ɲɛnabɔra bon Seydou fana ta ye examen ko Ala kɔni ka bɛ nɔgɔya ye Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ wallahi ne yɛrɛ kɔni taara min ko min k'an jaabi n'a fɔra an tɛ foyi la sigida la tɛ wuli kɔ tɛ ba wuli tɛ wuli tɛ min tiɲɛ yɛrɛ la
Tabtuguri. Wa kenyang kita fala tu. Ha? Kita fala tu. Emeno te alne te kanga te songo era sura kanyi bala kone tara. Te fo tu ne fa ndak ala kan. Kena ta tu ko. Te chocolate. Ke kena nyu je ta no tu ko ke. Wala te ga fini. Te yem sam. Tinta Citar tabu. Kone? Citar tabu. Citar. Kone ga fan men tu na. Ke ko ni ro ta. Adanya ke. Ibete mia. Ba Kucing. Kino ala tiku era wan dompa. Ai bitle kumandu. Gimana? Bitle kumandu. Celaka. Kin dia. Gimana? Kinati. Kinesi. Aku wah kinati. Ana mula. Ke ngola kalau tu pala tu le tang ke. Kita lihat. Share. Hange. Sengkang ni tak jangan tak dan kangka. Kau kangke ko. Kebe tu na sundri la sa. Ye, ke ni dinno ko ka. Tu wang de. Kau kan tu. Ngate. Wala kinesi te mulu. Wala ka. Wala. Jangan jangan jam. Wala kinesi te mulu. Pa ko na. Na kena la tu. Jangan tu kita. Kita ka cila. Kayaknya kita tipu. Ina niga kuma cuma yoro. Na fi muni na niga wala gisi. Jangan kau kalau wala. Semua cang. Ni aku ciri. Ono le teta. Tahu dia nak apa? Jangan lupa itu ke sodo. Jangan lupa itu ke sodo. Ala. Wala nere dungu do tene bu yin halete ne bu wule ka desen bu soro. Ala, kau tinggal ai tu. Ko ali ba ka papier bul la re wala he. Seru era ta ku exam ko ya. Kalau Kuni winya ko pe ku kala ko ke ku. Ba kan ko ke. O ekran wo ben. Te doni la ben. Jime Ne so nan wa ere. Subhanallah tiganya. Jime Agan al wa itu ke ni. ide fuli wa. Ba da ya tu ke. Te to mana ka fola. Ere ka ko betani. Agan Allah. Agan ku ke. Agan nan tu penke. Agan nan ku penke wallahi. Te woro ne le ne be kele kwa. Jidai an turun da ai tu ke dunya. Wala ni karamo ga yimine wala bi lama ya gaba wuru. Ni ga mala. Ngal itbiya. Ni kala ben ku jam. Tanka ne Isi ga de nyamisa de muna. Ha. Ni kala ka Ha da. ha. Isi. Ni ala ke. Ina Che, na zuru kana binam ne kan. Ere titimina. Ha? tende ga. Masih kana bone. Chenni ver. Ate. Ke agan kampal te kan dinjala ya. Tena ta aki. Wala chama gitu. Wala. Cek nanti kagak. Ikut tante ko. Lalu makin agak kuman cer lah. Barkalun dulu. Alu udah nih kulo be cer loh. Kenapa kan iklim fo? Nah, kau mana tuh cina bangnya cer. Angun nama ngaca dah kan ini kuna. Jangan tak tidur di mama. Kita tidur film babung. Kong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Karamogo Ali ani karamogo Sedu. Nama ini. Aywa. Karamogo Ali. Badra Ali togoma. Assalamualaikum. Somogo bedi. Kormon toroti. Karamogo Sedu. Kormon toroti. Somogo bedi. Alhamdulillah. Karamogo. Amma fe na ngame wanya yini ngana. Awo. Na karamogo na fulu ko yo gele la ko se mama sika warso. Aha. Na anya nya so chuga dola. Ana nsamdo na so no be sika ko nyen bo. Sanum. Awo. Karamogo Sedu. Aywa. Ni awo. Ngo ni fana na follow di. Comme anta fe chuga lo ana na e yerga ko biya nyen bo shenge. Obinya na bo. Nka
ni e kelen ta ye wa ni e ni karamɔgɔ Ali bɛ ta de an fila jɛ no an fila taar'o an fila jɛ don ayiwa n bɛna cogo ɲini k'a feere k'a kɛ wari ye walasa n ka se ka sarakafɛn ninnu san aw y'a faamu nin diyara n ye kojugu nin diyara n ye nin diyara n fana nin b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin b'a bɛɛ ɲɛnabɔ e tɛ fini jan ka segin ka taa ayiwa o fana bɛ kɛ o bɛ kɛ jate karamɔgɔ kɔni fɛ yan ni fɛn min sɔrɔ la o bɛ bila bolo kɔrɔ sani ka aw na mɔgɔ dɔw fana bɔra ni olu fana bɔra ni nafolomugu ye yan awɔ n bɛ sira di aw ma aw bɛ na sini kɛnɛ o b'a sɔrɔ n tilala n ka fɛn bɛɛ la aw bɛ na aw ka mago ɲɛ fɛn min na na aw y'o sɔrɔ ka taga Espagne o y'o nɔgɔyalen e fana ka kalan kɛ papiye ko karamɔgɔ Sedu nin y'o bannen ne mago ɲɛ karamɔgɔ fɛ yan alihamudulilayi n ma Ala tanu sabu n karamɔgɔw o ma n bila sira jugu kan dɛ o ye n bila sira min kan o ye n bila Ala ka sira de kan wa n tɛ foyi kɛ min bɛ don Ala juguya la an ka mɛn karamɔgɔ e m'a fɔ sini kɛnɛ an ka na sini kɛnɛ ayiwa basi t'a la an bɛna sira ɲini fɔlɔ n'Ala sɔnna ma salamu aleykum karamɔgɔ Ali salamu aleykum karamɔgɔ Sedu Ala ka se n'aw ɲuman ye Ala ka an minɛ ko bi ya Rabbi sanu kaba Ala ye nin bɛɛ ne ka sanu sɔrɔ mɔriya la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a barika Ala ye a barika n karamɔgɔw ye Ala ka Haidara ka ninnu balolen to an kɔrɔ Baya Haidara denw Ala k'u balelen to an kɔrɔ Ala k'u balolen to hasbunallahu wa ni'mal wakil Ala ka nɛɛma ni ji di an kan waati bɛɛ sanga n'a ka waati bɛɛ nin ko in tɛ bila da girinna koyi nin ko in tɛ bila da girinna dɛ ayiwa salamu aleykum Sedu a fɔ ne bɔtɔ ma kanga da Sedu n ko Sedu kana bɔ n ka da kɔrɔ e Sedu y'a damata den koyi i bɛ ta ka pɛrɛn na den minnu ye ma n'a fɔra k'olu fana t'i sɛgɛnnen don ne ma fili a bila yɔrɔ la ne yɛrɛ y'a meleke kunnafoni min na o yɛrɛ dun fana tɛ yen i jɔ Sedu ka na ta a bɛ se ka kɛ n'a y'a ta ka dogo yɔrɔ dɔ la n'a meleke kunnafoni jɛman in de la n ma fili a bila yɔrɔ la fiyewu Angle ma angle Sedu ne ye mun f'e ɲɛna Sedu bɛ kɛ mun den ne bolo ne bɔtɔla kangari jumɛn bɛ yen ne ma min da i ye n k'i kana bɔ n ka da kɔrɔ mangu ma wa yɔrɔ jango ko n ta ye wɔsɔrɔ sira fari ne la ma wa yɔrɔ jango wala n tɛ bɔ a kɔ bilen fo an faga e ka ne ka siyaki la tan to sɔgɔmada ne m'a f'i ɲɛna n ko n ye fɛn dɔ labɔ kɛsu kɔnɔ n ko n bɛna n'a feere n ko walasa n ko k'i ka fɛn kɛ dɛ fo k'o ɲɛnabɔ awɔ siyaki lajɛ yɔrɔ lajɛ tan tɔ n'a y'a sɔrɔ n'i y'a bila yɔrɔ min na ne tɛ ka foyi faamuya i ka bɔ ni siyaki in y'i fɛ awɔ n y'a mɛn ne taara feerelikɛla ɲini fɛn na sannikɛla sɔrɔla ka na fɛn ta dɔrɔn ka taa d'o ma n bɛ k'o ɲini n tɛ k'o ye ma e ka siyaki filɛ Sedu dɛ n dɛmɛ ba in n dɛmɛ a kɛra cogoya bilen
se ka kɛ ko in Seru. O sama min ne tunna ma. Seru de mun mina ta sanu min feere. Kada do ka école ko la de nti ko de. Allah Seru fɛn ma tɛ se ka kɛ. Bɔra seri la sisan. Bɔtɔ la tilala wurdi la n bɛ ka bɔ wagati min na n ye saki lajɛ a bilalen b'a kɔnɔ. Fɛn min m'a bila yɔrɔ wɛrɛ n dun y'a bila saki de kɔnɔ a tɛ se ka kɛ Seru. Sabali. Koni n bɔra waati min mɔgɔ dɔ ma bɔ. Allah. Mɔgɔ wɛrɛ fɔ i k'o bila. Mɔgɔ wɛrɛ Ala ko ne t'a tɛnɛ koyi. Ma kan kasi sa. Ma kan kasi a bɛ ɲɛni bɔ. Ma. Ne sara ko ne jigin kelen. Allah ma kan kasi sa bɛ ɲɛni bɔ. Allah. Ma bɛ ɲɛni bɔ sa. Ne bɛ nin fɔ cogo di sa ne jigin kelen. Wala de bɛ ne bolo so in kɔnɔ yan tuguni n ye bolofɛn bɛɛ feere k'a ban. O Seru kelen Allah. Allah yɛrɛ malo zon tangan no n'a bɔra se t'an ye jigin tan ye. E fɛnɛ bɛ na an ka fɛn kɛ min sɛ. Ne bɔra la tan ka jigin bɔra. Ne bɔra la an bɛ taa. Ne bɔra la an bɛ taa Allah ne ta diɲɛ na ko ne bɛ n den na jɔn kɔ la. Allah. N'o ka bɛ ɲɛni bɔ. Allah kana nin mɛn baga caya koyi. Ne se ka kɛ o. Mate foyi kalma sangura o dila karamɔgɔ ma wala n yɛrɛ bɛ n ka lakali ko o banna ma kana e yɛrɛ sɛgɛ o la n'an ni cɛ k'o fara ɲɔgɔn kan sanuko kɔni o banna ma kasi tɛ n'o ye koyi walayi ma kasi t'o ye o ko banna pewu. Donc awa ma ka minɛnw bila so kɔnɔ. Ne ta diɲɛ na sanu bɛ ne kɔnɔ Allah nin kɔrɔ sanu taara de sanu taara de ko ne y'a siri nin fini de la Allah Allah ni kira koyi Seru ye ne faga ne sara Allah. Aya. Awa ne sara o. Aya mun kɛra tuguni. N'a fɔra e bɔra ne fɛ yen nɔ Burama Jan sigilen don k'i makɔnɔ a ka wari bɛɛ dafalen b'a bolo. Ne kɔni ma se ka fɛn fɔ Yala ko min'o sanu de ta ka sanu labɔ sɔgɔmada in na kɛsu kɔnɔ k'a bila n ka saki kɔnɔ ne bɔra e bara san ka na sɔrɔ sanu tɛ yen sanu sirilen bɛ fini min na o fini filɛ jigiya kelen ni Ala. mɔgɔ tun tɛ da kɔrɔ a. Ala taara k'i den to an ka den ne to yan nɔ n yɛrɛ nana ma n'a sɔrɔ. Aya i da de sa ni jigilatigɛ ko ya mɔgɔ sɔrɔ o ma se kasi ma n'i ko k'i bɛ kasi sisan i b'a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la i da de n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye i da de e k'i ɲɛji tɛ i ɲɛji tɛ i da de Aya n'i ka fɛn tununa Aya de ko de i da de sa i ka ne lamɛn n'i ka fɛn tununa i b'a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen la o ka fisa ni kasi ye kasi tɛ to mɔgɔ la dɛ n'a fɔra e cɛ banna a ma mɛn jusutɔrɔ ko bɛ k'i sɔrɔ i bɛ k'o bɛɛ ta ka da i nin kan i to sa ne bɛ karamɔgɔkɛ dɔ yɔrɔ dɔn karamɔgɔkɛ n'i ka fɛn tununa n'a y'a baara kɛ ka d'i ma a bɛ ye fura foyi t'a la a bɛ ye wa a bɛ ye walayi awa sanu bɛ ye ne de m'a fɛ yen karamɔgɔkɛ filɛ n'i taara ka na foyi f'a ɲɛna awa an ka taa